ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan Bouakari Sidiki Bouakari Dia tientigi toama Bouakari ka do anjigira anga kenaka la dala jemo on ve asevra minu bi la dala bolike Bouakari Sidiki ikado abi sebe to kana on ba la kali bamanga na kunyi jamana de famba bela jele ka jamana kuna funi sabla sebe vura nunu minye politique kuma yi soro kuma adamadiya kuma ani kabako kuma ikado lu depuis sebe ni kelaw fe Bouakari Sidiki nga biye dene do aku damena do duguba o duguba jango Bamako Bouakari Sidiki ikado duguba kono ma ange guma manja sabula an bela jele bi je ka bo nyon ve anga duda fe Bouakari Sidiki ka du kono na tsegere minye dugu chamanja Bouakari Sidiki nga haraba muto sinama mobilitigi ikado katakata nindigi Bouakari Sidiki ni an virgile nywana anaki nyana ka fo nya wuli todu nga ni tuura ando ko Bouakari Sidiki ka boso kana radio la do ta so biye san yoro sandwich san yoro ti wuli yoro ayo duguba fle de Bouakari Sidiki ka don nega karafe abe jibi bolo ni jibi nale yamoria di eni na flat yangule menywana ma min baraka jawta ka zari Bouakari Sidiki oye Ahmed Jagite e ka don radio Jekafo officiel YouTube ka iba soro Facebook ka iba soro Bouakari Sidiki no yere ibo ala imana ke je yoro wo yoro kenyere ye radio so dobe e ka dugula o baraka kuna foni njeze note kanal ka fana bise kan zoro no ma minja Bouakari Sidiki ka don Ahmed Jagite na kila ko fanyi sabula ni internet walma i ka téléphone guanzan Bouakari Sidiki bise ka je ka fo soro direct la i ka do de Zeno radio tewa Zeno radio ni yo Congo i ka don aywa yoro dumendo eni je ka fo nyoyi ayi e bita application en do de lawo application me e feke gmail wa Zeno radio Jekafo ouais mais application de mail Zeno radio abi application do lawo abadale ay amba ñoo fam ma ay bes wa na machine fana do Google walma voilà odedo ni tara Google ka ni ye Zeno radio Jekafo sebe Jekafo ibo soro direct lati ka soro imbata ro janga ka soro forfait be kun o tedia jibi ni labena tota awna ndego bala ci ko beti Bouakari Sidiki do bela jele tingele ni sora wola na fo ci ko manye o ma ikam ne le di la mura de bena mura segaka Bouakari Sidiki do bela jele tingele ni sora wola mura ni bena Bouakari Sidiki ana keno yeti Bouakari Sidiki menkele ku ni nga boni sebe mi nu ka ma le malien mali de sebe fora ni ya bol ko chien bafla chien biduru ani woro sebe ni keba atwa de ko y sangare Bouakari Sidiki ka do foroba chakeda ademendo oye UNTM premier ministre Croix Abdoulaye Maïga Bouakari Sidiki ka do ayi wuli ka joke ni nga olu fana segere jabala la sabula premier ministre anakuye minye ayera kafola jamana kundigi koni ye ale sigi premier ministre ala nga ye fendama do gele ma bara la olu keli anu nyenaboli jona Bouakari Sidiki ka don o koni de kadai premier ministre min ye foroba kunbɛ fɔn fɔ bi jamana in kɔnɔ a kɛra journaliste ka awa ɲɔgɔn kunbɛ jurɔ wo Bouakari Sidiki a taamana ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ u jabala la min ye foroba cakɛlaw ye UNTM i ka dɔn min ye décembre kalo tile 17 tɛmɛnen a taara olu fana sɛgɛrɛ a don taama in na ministre min n'a bɛ foroba baara kunna docteur Fasun Kulubali o kun bi kɛnɛ kan min ye a yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye n'o ye cabinet ye Bouakari Sidiki o bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan a kun de ye min bi fɔ u ka kɛ sɛɛrɛ ye kuma fɔn fɔ ani laɲini fɔn fɔ bi kɛ o kana bin ni kɔrɔfɔ ɲɛ n'ale ɲinɛna min kɔ olu kana ɲinɛ foroba cakɛda olu jabalaba bourse du travail u fana dafalen kun do ka premier ministre kɔnɔ min ye Yakuba Katile kɛlɛ tɛgɛrɛ a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ bureau maa bɛɛ lajɛlen denmisɛn fara maakɔrɔba kan ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen
bolofara min n'u k'a ma ko CNFT UNTM Madame Kulubali Kurutumu Kone président du CNT J UNTM Mamadou Bayiba Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen kun don Yakuba Katle i k'a dɔn o fana kɛrɛfɛ ka premier ministre kunbɛn foliw ani ta ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Yakuba Katle a ye bisimilayili kɛ a y'a jira fanga ɲɛmaa na i tali ka kɛ ɲininka premier ministre ye o bɛnna anw ma min y'i ka jala fana ye dɔ faral'o kan an bɔr'o kalama o fana bɛnna an ma anw dalen don a la jamana in a bi dingɛ min kɔnɔ ani baara min ɲininen bɛ i k'a dɔn jamanakuntigi fɛ i bɛ s'a dunni kɔrɔ sabula ka kɔni don ɲɛ an y'i ye baaraw la an y'i ye kɛwalew la an dalen don a la donni i bɛ s'a kɔrɔ min ye Mali ye an bɛɛ lajɛlen ka hami ye kelen ye hami min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali kelenya ani Mali ka bɔ nɔgɔ la ani ko damadɔ min zirilen bɛ Mali la anw dalen don a la k'a fɔ i bɛ s'a kɔrɔ wa anw yɛrɛ fana ma to kɔ koyi sabula foroba cakɛlaw ka tɔnba UNTM a bɛ waati jan bɔ anw yɛrɛ kɔni kun ye ayiwa kɛlɛ caman bila an ye hakilina caman da jamana dɛmɛni na o de an bɛ fɛn minnu ɲini foroba baarakɛlaw bɛ min nɔfɛ u ka sɔrɔ n'u ka ɲɛta nin y'an zan fila ye i k'a dɔn an ni mankan kɛ an tɛ gɛlɛya ta ka gouvernement sɛgɛrɛ a bɛɛ kun de ye i k'a dɔn ayiwa jamana in a bɛ yiriwa cogo min aw bɛ marifa b'a bolo anw yɛrɛ fana i k'a dɔn an jɔlen don jɔyɔrɔ min na o fana bɛ jamana sumaya nka min ye san fila ye a kun ye layidu min da layidu min n'o taara ka ɲɛsin foroba cakɛlaw ma a ko n ko nin sumayara kosɛbɛ o ye gɛlɛya ye an sigilen don ka min makɔnɔ fo wulikajɔ ka bolo da joona min bɛ se k'a to o ko bɛ ɲɛnabɔ an ko min ma to a kan na pacte de stabilité sociale i k'a dɔn o ko kɔni ɲɛnabɔbaliya o kɛlen bɛ k'an tɛna dɔn o fana k'i bɔ a la min ye bɛnkanw ni hakilinaw ye foroba wari min bi di n'i y'a boso k'a lajɛ aw kɛn bɛ ka Mali ta kɛ 80 ye baarakɛla o baarakɛla a y'a yɛlɛma a k'a kɛ 100 ye o bɛ diya an ye o fana k'i bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn dafɛ jamanaw na olu ye wulikajɔ caman kɛ olu ye dɛmɛ caman da k'u ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ o hali n'a sɔrɔla an n'o jamanaw tɛ kelen ye nkalon dɔw la nka min kɔni ye hakiliw ye a ka fara ɲɔgɔn kan premier ministre Ablaye ye kɔrɔfɔta a ko Yakuba Katle kɛlɛ tigɛrɛ i ka kɔrɔfɔ mɛnna an ba nin dɔn jamanakuntigi b'a kalama layidu minnu dira i k'a dɔn foroba cakɛlaw ma an b'a bɛɛ dɔn nka an bi kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ ni fɛn wɛrɛ ti ta sabula jamana in gɛlɛya fanba bɛ kɛlɛ de nɔfɛ kɛlɛ in daminɛna kabini waati jan nka kɛlɛ yɛrɛ de bara ka kɛ bi an bɛ don min na ko bi jamana nafolo a sɔrɔ caman b'a la nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛrɛ bɛnnen bɛ kɛlɛ ma k'a fɔ ɲinɛn kelen don a ka ɲinifɛnw kɔ wa walima layidu min dira ko ɲinɛn kelen don kɔ wa petu nka min kɔni ye hakilisigi ye min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛw ye an n'o kɛ sabula min ye jamanakuntigi ye Asimi Goyita a ye kumakan min don ne da ani bilalen bɛ baara min na aw tɔgɔ b'a la fo a caman jɛkulu sabula jamana in di jɔ abada foroba baarakɛlaw ka foroba baarakɛlaw kɔ UNTM ye wulikajɔ min kɛ kununko jamana in kɔnɔ ani ayiwa jamana yɛrɛ ka lahalayaw la jɔyɔrɔ min bɛ UNTM na o dɔnnen don o kuma ɲinɛ tɛ se ka k'aw kɔ abada min ye ɲinifɛn fɛn o fɛn ni jamana y'a layidu ta i k'a dɔn an b'a kan i ye pacte de stabilité sociale min fɔ et croissance tiɲɛ don jamana ɲɛmaaw jango camancɛ fanga olu yɛrɛ de ye kɔrɔfɔ in fɔ awa a bɛ sɛbɛntiya ɲɔgɔn bɛ min kɛra CICB la kɔsa in na Bugunikaw fɛ yen a bɛɛ k'u de ye min kɔni ye hakilina in ye a ka se ka jɛya ɔ k'i bɔ a la min kɔni ye Sumayila Ashi Mayiga o ye kɔrɔfɔta o y'a jira k'a fɔ min ye UNTM ye kabini san 1946 i k'a dɔn a bɛ sen kan UNTM yɛrɛ ka kɔrɔ ni Mali yɛrɛ ye ka sababu kɛ mun ye san 1946 o don a tɛ fɔ jamana in ma Mali a bɛ fɔ ko Sudan a yɛlɛmalen ka kɛ Mali de sa UNTM laban bɔra i k'a dɔn ayiwa Union des travailleurs du Soudan ka kɛ Union nationale des travailleurs du Mali o tuma min ye nin bolofara in ye a ka bon a kolo ka girin syndicat bolo min b'a kɔnɔ ani bɛnkan hakilina minnu b'a kɔnɔ a fanga ka bon janga to an na o de ɲɔgɔn tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le malien kɔnɔ Mali den
le malien karamɔgɔ daba tungara ne y'o bila le sirso ne b'o ta fari maa min ka fasiri ye nin ye o ye Fatumata Kulubali ye Fatumata ko ko min anw ka jamana a nafolo ko a ka bɔ tɛgɛlaminɛ na a ka bila nɛgɛjuru siraw fɛ n'anw k'a ma ko digitalisation n'i y'a ta k'a lajɛ e ko a ko kɛn bɛ ka sira sɔrɔ wa bawo n'i y'a lajɛ baara in hakilinaw yɛrɛ ta la minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba ka bɛn juillet kalo dɔ tile 10 ma san 2024 n'i y'a lajɛ ni hakilina ninnu tala yen ɔ hakilinaw talen kɔ k'a sigi sen kan k'a lawaleya k'a minɛ dɔw fɔ bi baara ninnu kɔni nun donna wa a b'a la ka kɛ ka laɲini minnu kɛlen don o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka forobaca baarakɛla minnu bɛ yen nafolomuguw n'a kundala u kan nɛgɛjuru sira dɔw de bɛ yen n'a bɛ wele ko code marchand o kɔni i kɛra i bɛ Malitel sanfɛ sa o walima i bɛ orange sanfɛla la nin pisi fila nin téléphone so fila bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka numéro di i bɛ ka ni minɛna anw ka finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i kan ka tɔrɔmɔɲɔ min sara o bɛ sara o nɛgɛjuru sira fɛ nka n'i y'a lajɛ fasirikɛbaa ka fɔla n'o ye Fatumata Kulubali ye le sirso kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye misali ni maa min minɛna sisan k'a fɔ k'e kan ka 1000 sara sefɔ wari la i b'a ye k'a fɔ ko polisikɛ yɛrɛ b'a jɔ i ma ko 1000 o bɛ sɔn ka caya i ma min ye 400 ye e k'o di ale ma jɔn ko ala i ka taa n'i ka sira ye ko yalima k'o taabolo min filɛ nin ye ko min ye anw ka circulation polisiw ye CCR polisilakaw u kɔni kɛn bɛ ka nin taabolo min ta k'a bɛ ɲini ka kɛ jigiwaro ye bawo u ka minisiriso kulekan bɔn bɛ ka ɲɛsin u ma n'o ye ministre de la sécurité intérieure a ka nin ko lajɛ jiɲɛma jɔlen na polisi n'i ye bɛ circulation na n'i ye maa minɛ a fɔra i k'a kɛ cogo min na n'i m'a kɛ ten e kan ka ɲagi k'e kɛ misali ye ka tɔw ladi n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa dɔ o sɛbɛkɔrɔ ɲininkana o ko k'ale minɛlen kɔ k'a jirala k'a fɔ ko vignette o tɛ a bolo vignette tɔrɔmɔɲɔ min n'o kan ka sara jɔn ko ala ko o de ye k'a ka 500 sara o 500 sarali ale ko k'a b'a tɛrɛmɛ o tɛrɛmɛli ko in kɔni o ma taa wolo ɲuman na bawo min y'a ka moto ye o ko ni 500 kɔni tɛ clé tɛ di wa moto a tɛ bɔ a nɔ na o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ fasirikɛbaa ka fɔlɔ n'o ye Fatumata Kulubali ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye mairie-ba maaw ye dɛ n'o ye mairie district ye olu ko min ye anw ka polisi minnu n'o bɛ jɔ an ka dankunbɛn ninnu na n'an k'a ma ko CCR polisiw olu man ka vignette ko kuma fɔ bolimafɛntigi ye ka taa sɔrɔ la mairie agent u tɛ u kɛrɛfɛ polisiw ta de ye dɔrɔn ni mairie agent kɔni ye vignette sɛgɛsɛgɛ daminɛ n'o y'a contrôle ye n'o ye maa min minɛ bolimafɛn bɛ cɛ dɔrɔn k'a bila polisiw ka bolo kan ka taa n'a ye fɛn GMS o cour kɔnɔna na nka n'a taara fɔ ko polisiw yɛrɛ de bɛ vignette ko kuma na k'o ko dilan k'a sɔrɔ mairie agent t'o kɛrɛfɛ ko jɔn ko ala k'a bɛ sɔn ka kɛ sariya sɔsɔba ye o taabolo min filɛ nin ye digitalisation ko in a ka lajɛ diɲɛma jɔlen na n'a ma lajɛ diɲɛma jɔlen na maa caman fana bɛ yen n'a fɔra ko ka sariyaw o nafolo n'o tɔrɔmɔɲɔw sara a ɲɛ kan i b'a ye olu bɛ duguma sira fana minɛ o duguma sira o de kolokololen filɛ k'o kɛ laada ye k'o kɛ taabolo min kɔni ni bɛɛ lajɛlen b'a la k'i yɛrɛ ɲini a la nin ye wesɛbɛ sɛbɛn min y'a salo ka bɔ les sources kɔnɔna na Fatumata Kulubali a ka fasiri don Boubacar Sidiki sama kunkolo n'i ma ɲɛ a tobili kɔ a ti k'u da kelen kɔnɔ Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don nin y'a san 14 ye sabula sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 1000 siɲɛ 365 Boubacar Sidiki tanuni k'a dɔn ɲuman dɔn a bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛ tulo ma don a la o k'a ɲɔgɔnna kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn nin kuma in fɔra kuma kɔrɔ don direction générale des impôts i k'a dɔn ɲɛmaa kura denmisɛnnin jeni inspecteur Amadou Fall Janka Boubacar Sidiki nin kuma in fɔra o nka min ma fɔ min ye ayiwa dankɔrɔba ye n'o ye Sahana Takiw ye a ko ale de bɛ n'o ɲɛfɔ min ma fɔ n'o ma dɔn Boubacar Sidiki a ko min ye décembre kalo tile 18 ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye la ministre min n'a bɛ sɔrɔ bosoli kunna ale de b'a ka service daw dɔn a ye jateminɛ kɛ min ye Mathiasi Konatɛ impôt directeur ye an bɛ se k'a fɔ k'a kɛra directeur kɔrɔ ye sabula Mathiasi san 30 kɔ i k'a dɔn a ye jamana a y'a ɲɛji cɛ ni nafolo ye a ye baara kɛ a ye kologirinya kɛ a sɛgɛnna min ye lafiyabɔ ye foroba baara ye o ye i bɛ dɔ kɛ e bɛ taa dɔ wɛrɛ bina Mathiasi
France ka lafiya bɔ sira o ti ɲɛfɔ maakura ka ta min bɛ bila Mathias nɔ na min yɛrɛ ni Mathias kundama ye kelen ye n'u ka baara ma a bɛ se k'a fɔ a bɔlen don ɲɔgɔn fɛ jamana makarani wari ɲinini Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye bɔbɔkɛ bilen ye a ye jateminɛ kɛ lɛnpo kadiriba minnu bɛ yen a y'a ye k'a fɔ inspecteur Amadou Fall Janka a jɔnko ala ale bɛ se ka Mathias jɔyɔrɔ fa ka sababu kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ directeur général des impôts ye i k'a dɔn ɲɛmaa kun don ayiwa lɛnpo bolofara dɔ la a bɛ wari min ɲini a n'a bɛ wari min bila wagaden kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn fanga bonyana k'o taara o tacogo la a ka kalan kodɔn ani baara yɛrɛ ɲɛdɔn i k'a dɔn san joli joli a bɛ lɛnpo la kɔlɔsilikɛlaw ni jateminɛnaw y'a ye k'a fɔ machine nin mankan Amadou Fall Janka kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ko ma fɔ Amadou Janka Fall a talen ni lɛnpo baarakɛlaw y'a kuma mɛn Mali kun n'a kun u bɛɛ lajɛlen ko bil hak an sigilen doni nin ye wa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara sabula u b'a dɔn kamalen min dara Boubacar Sidiki k'a dɔn ani jɔyɔrɔ in ka kan wa a ye baara in ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye forobaca ye n'i ye ɲɛmaa ye kɔmaw olu kan k'i ka maasɛbɛya fɔ i b'u bonya olu kan k'o fɔ baara ɲɛdɔn olu kan k'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛn n'a ka lɛnpo kɔnɔ k'a fɔ Janka kɔni i k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na Boubacar Sidiki k'a dɔn ani nin baara in ka kan sabula dunan tɛ Boubacar Sidiki kabini kunungo min ye lɛnpo ye a y'a daminɛ i k'a dɔn kabini a daminɛ yɔrɔ la ka yɛlɛ dɔɔni sabula min ye a wa denmisɛn jini do koyi a yɛrɛ bangena juin kalo tile 30 san 1973 a bangena lɛrɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn maliden jɔlen do min ye directeur général des impôts kura ye Amadou Fall Janka Boubacar Sidiki k'a dɔn inspecteur des impôts i k'a dɔn a ye furu kɛ den duuru b'a fɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kalan minnu kɛra a fɛ kabini 6e n'o sɔrɔla Boubacar Sidiki k'a dɔn a nana defu gosi san 1986 Allah o tɛ ne bolo yarɔ kɔni diɲɛ bɛ wuli anw de k'a ye anw m'o sɔrɔ Allah i fana fɛnw b'i bolo bi defutigiw m'o fana sɔrɔ taba o diyara n ye o bɔra i da o bɔra e da o diyara n ye ni min bɛ maa bolo fana ka fɔ Boubacar Sidiki a ye defu 6e a ye nin bɛɛ lajɛlen jaso k'a to lɛrɛ o kɛra juin kalo san 1986 juin kalo san 1991 lycée Mahamane Alassane Haidara a y'o kɛ Tunbutu Boubacar Sidiki k'a dɔn ka bagi dasi i k'a dɔn bagi sɔrɔlen tuma min i k'a dɔn wulikajɔw nana boloda Boubacar Sidiki k'a dɔn dafakalanw ani b'a fɛ ka baara min kɛ o de ye spécialisation ye a nana olu daminɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn dankɔrɔba in i k'a dɔn diplôme ba min n'u k'a ma diplôme d'études supérieures spécialisé DESS o b'i fɛ wa o tɛ n fɛ e tɛ ɲɛ jumɛn ye maîtrise de bɛ ne bolo o ni DSS jumɛn bɛ jumɛn ye DSS o bɛ maîtrise ɲɛ koyi o ye université baalen kɔ i bɛ minnu dasi ka fara a kan yarɔ maa kalannen b'i ye dɛ Boubacar Sidiki ne b'a fɔ ko maa kalan in tɛ Amadou Janka Fall i k'a dɔn a y'o wala salu ka t'i jɔ i k'a dɔn kankara o bɔlen kɔfɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye fiscalité yɛrɛ ye école nationale des finances publiques de France promotion 2011-2012 Boubacar Sidiki k'a dɔn faransikanw fɛ yen ani tubabubilen minnu kun bɛ ban kan a y'olu da Boubacar Sidiki k'a dɔn ka laban min ye a wa science juridique économique min ye FSG san 2002 a nana dɔ fana kalan ye école nationale o y'a sɔrɔ n bɛ yen koyi 2002 o y'a sɔrɔ n bɛ yen tu n'as pas compris après son DSS là a tilala ka n'a ye de quoi ka na fiscalité kalan ayi i bɛ ka date minnu fɔ o sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɛ Boubacar Sidiki bɔ ne da la ni k'i kalannen don maa kalannen b'i ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a labanna ka na DEA ta ye min ye droit public ye faculté des sciences juridiques et économiques Boubacar Sidiki ni ka laban min ye san 1999 min ye ENA ye a y'o fana salo ka ban a ma dan o ma dɛ nin bɛɛ lajɛlen la kamalen b'a ɲini ka dɔ fara dɔnniya kan sabula min ye formation ye informatique BFC n'o ye bureau de formation 6 ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ani ayiwa kalanbulon ka taa se fo n'i ɲininka min ye ayiwa mobilisation des ressources intérieures o ko min ma ko PAMORI Boubacar Sidiki k'a dɔn a laban nana ninnu bɛɛ kɛ ani SISCOAW Boubacar Sidiki k'a dɔn ko ni expertise 2005 ni bɛɛ lajɛlen kɛra a fɛ kalan min b'a la subahana machine n'a y'i bolo d'a kan a b'a tinɛ ko sanu ma fili
Bokasiri ki min faralen b'o kan o de y'a ka tilennenya ani hɔrɔnya Bokasiri ka sababu kɛ fiscalité ko kuma maa t'o fɔ a ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ a laban ye ayiwa baara daminɛ l'impôt la kabini n k'i ɲininka impôt dugumana fo ka yɛlɛ sanfɛla la an bɛ donni min na ko bi ka taa se fo direction des grandes entreprises Bokasiri k'i k'a dɔn a y'a daminɛ ye kabini a nana ye don min don o don mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ ko nin kamalen in di suba ye de sɔrɔ bosoli ani dɔ bɛ fara wari kan Bokasiri k'a ko i k'o bɔ a la min ye dankɔrɔba in ye n'o ye l'impôt directeur général kura ye Bokasiri k'i k'a dɔn a bɛ kan 1000 de fɔ tubabukan filakan min ye abɔsuraka kan kɔrɔbɔrɔ kan bamanankan tabasɛki anglais nin ye mun maa ye tan nin ye mun maa ye maa kelen bɛ nin bɛɛ fɔ la hawla wala quwwata illa billah tubabukan fila suraka kɔrɔbɔrɔ bamanankan tamasɛk anglais k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de fɔ Bokasiri k'o k'i bɔ a la min ka jugu a bɛɛ i b'a dɔn n taara ayiwa directeur sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ ka taa kangari da ye f'i ka sa belebele jamanajan don n'a y'i bugɔ i bi sa maître en arts martiaux non kuma banna kuma banna ye zango ale bɛ domaine min ka di o impôt juru kaniw ni fɛnw bɛ a tɛ taa mankan awɔ Bokasiri k'i taara kangari da directeur a ka bureau kɔnɔ o ti janga ye dɛ a bɛ se k'i ta k'i fili ka bɔ fenêtre fɛ ten wa kuranɛ Bokasiri a kelen bɛ k'o durusi a y'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin dankɔrɔba in an bɛ donni min na ko bi Mali kɔni kan ka fɔ ko tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ dɔ tun kɛra ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako wula Maimuna Dumbuya nin y'a ka fasiri ye Mayi ko min ye Alliance des États du Sahel jɔn ko ala jamana saba in a ɲɛmaayaso o ye yamaruya di o ka ministre des affaires étrangères ma bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛbɛnfura kɛ u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɛna ka sɛbɛn min ni k'a kɔnɔko da ɲɔgɔn fɛ ka se k'a kalan u ka jabaraniso la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kununko ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ORTM1 kan i b'a ye k'a fɔ anw ka belebele n'o ye son excellence Ablaye Diop ministre des affaires étrangères de la coopération internationale min kɔni n'a nana sɛbɛnfura kuma dilen kɔ a ma a y'a kɔnɔko ta daminɛ na fo ka taa kunjɛ a y'a jira sɛbɛnfura in kɔnɔ k'a fɔ min ye AES jamana ɲɛmaw olu kan don kɛrɛnkɛrɛnniyara min ye président de la confédération ye min ye général d'armée Assimi Goïta a kumakan don jamana ɲɛmaa tɔw olu to a la ale b'a la k'o kuma de lase laseli min n'o kɛlen don o de ye ko CEDEAO y'a jira k'a fɔ anw ka bɔli CEDEAO kɔnɔna na k'an yɛrɛ ta ka kɛ anw damana jɛkulu ye k'olu fɛla ko tɛ wa an ka bɔli min n'o kun kan ka bɛn janvier kalo nata tile 25 ma i b'a ye k'a fɔ k'u y'a mɔnɔbɔ ka taa fo mois de juillet 2025 na o taabolo min filɛ nin ye ko an tɛ bi fo k'an kan lamini an bɔla la bi an bɔla la sini wa min ye sɛbɛnfuraw n'o ye CEDEAO sɛbɛnfuraw ye olu kɛn bɛ ka danganiya min di n'o de ye n'i y'i ka sɛbɛnfura kɔni ko o don CEDEAO ɲɛmaaya bulon la k'a fɔ e b'i sen bɔ tɔn na san kelen de di bɛ i ma n'o san kelen dafala kalo 6 min n'o k'olu kalan kan bɛ CEDEAO jamanakuntigiw da jɔn ko ala o t'anw fɛ la ko ye anw sen tɛ o la bi o y'u yɛrɛ kungo ye anw ka san kelen mana dafa anw b'an kɔ kɛ ko nakɔ kɔlɔni n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni jamana saba jamanakuntigiw ka kɔrɔfɔ ye ko nin fɛɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a b'u kɔnɔ k'anw bɛna segin ka don CEDEAO kɔnɔ k'anw di ko k'anw ka décision min talen filɛ nin an tɛ segin an kɔ anw ka hakilina min talen filɛ nin an tɛ segin an kɔ an tɛ bi fo k'an k'a la n'i y'a ta k'a lajɛ o taabolo min filɛ nin jɔn ko ala AES jamanaw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an ka kananko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na an kɛn bɛ k'o hɛrɛ de tigɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura fasirikɛbaa ka fɔlɔ n'o ye Maimuna Dumbuya ye soir de Bamako kɔnɔna na a ko min ye son excellence Ablaye Diop ale kɛlen ka kɔrɔfɔ ni k'a sansalama min kɔni bɛ yen ni kala bɛ turu o kan kosɛbɛ n'o bɛɛ lajɛlen bɛ to an hakili le b'a fɔ kilisi kan o de ye ko an ka jamanakuntigi ninnu ko CEDEAO kɛn bɛ ka kalo 6 in di ko a k'a b'a la ka terroriste de labɛn ko kura koyi a b'a fɛ ka maramafɛnjuguw di u ma waasa min ye AES jamana saba ye olu ka basigi ye u bɛ se ka dankari u la cogo min na ko wa k'u bɛ dugu minnu fana na n'o n'anw ka dancɛw ka surun o bɛɛ lajɛlen dɔlen don n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bassin du lac Tchad ye ka taa se Sahel ma zone frontalière fo ka taa se Niger ni Nigeria o dancɛw ma
ma Benin fo ka taa se Burkina fana ma nin dancɛ ninnu ko janto kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nka n'i y'a lajɛ ko kura min ye nin kɔrɔfɔ ye a bɛ fɛn min nɔfɛ ani an sinsin bɛ o kan k'o kɛ ni o bɛ taa fo hakilina sigiyɔrɔma 3 la o fɔlɔfɔlɔ o de ye ko AES jamanaw sɔrɔdasi minnu bɛ an bolo an bɛɛ lajɛlen ka an cɛsiri ka hakilinaw kɛ kelen ye wa an bɛɛ lajɛlen k'an janto an ka dancɛw la o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen wa min ye anw AES jamana tɔw ye maa o maa bɛ yen sa ko ni dankarikɛla o la tɔw bɛ wuli ni ka taa fara o kan ka se ka o dantɛmɛwalekɛlaw k'u kun ci k'u dafara o fana tɛmɛlen kɔ kokura min ye AES population ye n'o ye jamanaden minnu n'olu bɛ AES kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sɔrɔdasi ye sa min ye dancɛw ye k'o makala ni sigana maa min na ko sigana maa dɔ i ka kɔn ka ɲɛfɔli kɛ joona waasa min ye CEDEAO ka nin da na juguya ye maa minnu b'a kɔkɔrɔ hali n'a sɔrɔ u tɛ farafinna n'u bɛ farajɛ jamanaw kan olu bɛɛ lajɛlen ka taabolo jugu an bɛ se ka dankara la cogo min nin ye wesɛbɛ sɛbɛn min y'a salo ka bɔ histoire de Bamako kɔnɔ Maimuna Dumbuya y'a ka fasiri don waati ni ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alternance Yusufu Si sɔgɔ nin y'a ka fasiri ye sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 440 ani siɲɛ 3 ye wakasiri k'a bɛrɛ ta bɛn ni kelenya a tɛ da kelen na n'i ko bɛn n'i ko an ka kɛ kelen ye wakasiri k'a dɔn min ni min kɛra yafa bi k'o ma i k'a dɔn sɛgɛnkɔ b'i bolo da wakasiri ni ka fɛn bɛɛ lajɛlen jɛya nka bɛn ni kelenya mana fɔ n'i ye dɔ bɔ a la wakasiri k'a dɔn tɛna dɔ bɛ na i k'a dɔn sigi la sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔsa in na min ye jamana ɲɛmaaso ye a ye wulikajɔ minnu kɛ a ɲɛna nka a ye ɲinɛjuguba de kɛ wakasiri k'a dɔn sirabaw ani sow ani jamajɛyɔrɔw tɔgɔ kura dar'u la wakasiri ka ɲinɛjuguba dɔ kɛra min kɔni ni yɛlɛma ani hakili kura kan ka bɔ ka se ko olu i k'a dɔn dilan kura ye ɲinɛ kɛra Alifa Umaru Konare kɔ dɛ ɲinɛ kɛra Ibrahim Boubacar Keita ko wakasiri k'a dɔn Dabangamadu wa yalima ɲinɛni sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tiɲɛ don jamana in a bi danga min na camancɛ fanga don camancɛ fanga ye fanga ye min kɔni hakili kan ka to fɛn caman na a ye wulikajɔ min kɛ maa minnu ye démocratie ŋanaya kɛ wakasiri fɛn o fɛn n'i y'o fɔ o kɔfɛ u ye dɔ dɔn n'a kɔni ja n'a y'i bɔ Mahamadu Tumani Ture la wakasiri ɲinɛ kɛra kɔrɔlenw ko kosɛbɛ Alifa Umaru Konare a ma sa a ma taa dugu la a balolen bɛ hali n'o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn o daɲa bɛɛ bi wakasiri nin don fila mana fɔ jamana in kɔnɔ san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ tariki kɔnɔ n'u to a fɔ wakasiri ɲinan man ka kɛ Alifa Umaru Konare kɔ caman min ye démocratie président fɔlɔ o don yalima a y'a damata ko jumɛn in kɛ jamana kɔnɔ kojugu la walima kuma jugu la wakasiri n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ko ɲinan bi k'a kɔ wakasiri k'a dɔn ɲinan man ka kɛ Alifa Umaru Konare kɔ siraba belebelew sokuraba minnu ni to kura dar'u la munna ɲinan kɛra Alifa Umaru Konare kɔ a bɛna taa ni dun y'a lajɛ i k'a dɔn Alifa to a ma da sira la a to a ma da sokɔrɔ la munna wakasiri k'a dɔn Alifa Umaru Konare wakasiri a n'a ka ko bɛɛ hadamadenya y'o de ye maanifin i bi ja dɔ ye i bi koya dɔ ye nka n'a kɔni wɔra de ye ko jamana bɛn ni kelenya Alifa Umaru Konare a fana ye dɔ kɛ san dan fanga wakasiri k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ a ye ko caman kɛ jamana ye wakasiri a ye cɛsiri caman kɛ n'an ye misali ta an dafɛ jamanaw na Senegal ni Côte-d'Ivoire wakasiri i b'a ye k'a fɔ masakɛkɔrɔ fɔ o fɔ tɛmɛna olu fɛ yen min da ɲɛna min da ma ɲɛ o wakasiri k'a dɔn ɲɛnama k'u kɔ k'a daminɛ Abdou Diouf Ablaye Wade wakasiri i b'a ye k'a fɔ siraw walima pɔn dɔ tɔgɔ dar'u la Côte-d'Ivoire jamana fana bi ten min ye Ari Kona Beje yɔrɔ dɔw tɔgɔ dar'a la wakasiri k'a dɔn Abidjan kɔnɔ u ka président yɛrɛ min bɛ yen bi Alassane Dramane Ouattara wakasiri i k'a dɔn yɔrɔ dɔ tɔgɔ dar'a la n'o ye u ka balontan so kura in ye wakasiri ani yɔrɔ caman munna wakasiri anw ɲinɛna an da kɔ o kuma ni ɲinɛ de don faamaw hakili jigilen filɛ ɲinɛ kɛra i k'a dɔn Alifa Umaru Konare kɔ ɲinɛ kɛra Ibrahim Boubacar Keita kɔ tiɲɛ don Alifa Umaru Konare maa jɔnni bi jamana in kɔnɔ wakasiri fo n'a kɛra i kɔnɔta ye k'a fɔ i bi jalaki dɔ a bila k'a ko a ye nin kɛ jamana na walima i k'a dɔn nin de dulonnen bɛ ani mɔgɔ cɛ i bɛ ka ta ka kɛ tiɲɛ ye sabula fanga bɔsir'o la a ka fanga kɛcogo ma ɲɛ gɛlɛya
caman y'a sɔrɔ ngo n'a ta bɛɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn cɛ in ye don dɔ naja dɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɛra cogo cogo a kanubaa dɔw bɛ yen Bɔkasiri k'i n'a tɔgɔ dara walima fɛn dɔw mana ɲɛsin a ma bonya dɔ mana ta k'a sɛgɛrɛ a b'olu nisɔndiya nka n'i y'a bɔ a la o maa damadɔ hali n'a jama man ca yalima olu tɛna bɔ a la wa i na se ka bɛn ni kelenya fɔ olu ye wa Bɔkasiri k'i k'a dɔn démocratie sigilen don fɛn dɔw kan yafa n'o tɛ cɛ dɔw bɛ yen tɔgɔ caman dar'o la o dun ye maafa min kɛ jamana kɔnɔ n'o ye Général Musa Tarawele mars kalo tile 26 maa minnu fara fɛ Bɔkasiri n'a fɔra ko o to a ka da i k'a dɔn bonya ka ta k'o sɛgɛrɛ ninnu dun nana masumalen maa tɛ se k'a fɔ Bɔkasiri faga tɛ se ka kɛ baa bolo k'i ma tɔɔrɔ kɛ o nka min kɔni ye yafa o de fɔlen don démocratie ye yafa ye Bɔkasiri Mali ye yafa jamana ye o tuma nin fa ma kɔrɔ ninnu Bɔkasiri k'i k'a dɔn yɔrɔ dɔ tɔgɔ ka daw la ni ɲinɛ de don a ka daw la n'u ma ɲinɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn a ka daw la Ala sago alisilamɛw sago Asimu Goyita sago kuma fɔlen filɛ nin ye yɔrɔ baden de bɛ yen a tɔ bɛ yen o yɔrɔ tɔ bɛ yen o bɛ ɲɛɲini a la u ka ɲɛɲini a la u tɔgɔ ka da Bɔkasiri k'i k'a dɔn n'o tɛ i y'a dɔn maninkakɛ Ibrim Boubacar Keïta a balo fo ka se a saya ma ani ne ma ji kɛ ɲɔgɔn dɛgɛ nka yɔrɔ dɔ ka da la a bɛna ni bɛn ni kelenya ye mɔgɔ bɛ yafa ɲɔgɔn ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ ne alternance bila min ye Les Échos ye ne b'o ta Sangare nin y'a ka fasiri ye a ko ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta n'o ye an ka wari mara yɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ko Ecobank jɔn ko Ala u y'o baara ni ka o fɛɛrɛ ni ka o sigi sibiri tɛmɛlen u yɛrɛ jaba Ala kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye ko intelligence artificielle n'o ye subahana mansin ka dɔnniya kura dɔ ye kura kɔni don anw bolo n'o tɛ maa minnu b'a si dɔn kosɛbɛ a b'olu bolo a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a ye ko jumɛn wa intelligence artificielle i ko subahana mansin y'a faamu sisan min ye intelligence artificielle ye ni ye subahana mansin dɔli fana ye o bɛ se ka don anw ka camancɛ kalanso fo ka taa se sanayɛlɛ kalanso o lakɔlidenw na cogo min na baw wele kun bila an bɛ u caman ma n'u nana ka n'u ka kalanso ni ka se ka na u jɔyɔrɔ fa min ye ɲɛmaa ye n'o Ecobank directeur général ye n'o ye Sulemani Toure ye a yɛrɛ kun nisɔndiya an bɛ kɛnɛ kan bawo a y'a jira k'a fɔ min ye nin lakɔliden ninnu ye jamana siniɲɛsigi denmisɛnw don wa denmisɛn minnu fana don kalankɛlaw fana bɛ a la n'olu ka ca kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ min ye subahana mansin dɔnni yakuraw ye n'o sɔrɔla ka di u ma u kalan bulon o walanda ka se ka di u ma k'a bɛ kɛ sabu ye jamana ka ɲɛtaakun a n'a ka siniɲɛsigi o ka se ka garanti wa a bɛ se ka kɛ basigi ye waati ni don nataw kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ hakilinajigi min ye san 2024 ye ka bɛn janvier kalo ma min ye 100 sarala 33 donc Ala i b'a ye k'a fɔ o maaw kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a la ka internet sɔrɔ ka se ka u maa mako dilan ni a ye wa a kɛla jirala fana k'a fɔ maa 200 ani 35 olu kɔni de kɔni kɛ bɛ ka subahana mansin ni ka o matarafa wa min ye rapport dɔ ye n'o kɔni ni fasirikɛla y'i sinsin o kan n'an k'a ma ko data reportal ale fana y'a jira san janvier kalo san 2023 kɔnɔna na k'a fɔ ko 100 sarala 3 ani tila a fɔ 3 ani 1 o kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛ bɛ maaw ye sa maa minnu bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ ka subahana mansin ni ka o kɛ u jigiya sigiyɔrɔ ye nin kɔni intelligence artificielle a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka ɲɛtaakun ni ka a banba ka ɲɛtaakun ka sabati waasa min ye jamana ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ mana ye k'a fɔ taabolo ɲuman bɛ a ko in na o k'o ta k'o fara o ka baarakɛminɛnw kan waasa min ye jamana ka bɔ nɔgɔla ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ Les Échos kɔnɔ M Sangare a ka fasiri Ahmed Jakite ne ko wala cogo bɛɛ di Bɔkasiri k'i bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le national min ye si Eric Eric si nin y'a ka sɛbɛnni ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn maa tɛ kɛ fɛn ye k'i to bolo la Bɔkasiri k'i k'a dɔn CMDT e ko a ma kɛ Mali ta ye a kun n'a kun sigikun kelen don ka nin kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ntɛnɛn don décembre kalo tile 2 tɛmɛnen Bɔkasiri k'i k'a dɔn min ye wulikajɔw ye hakilinaw nana fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ye ba min kɛra maa minnu ka wari bɛ CMDT la n'o ye actionnaire ye hakilinaw ani jateminɛ nana kɛ Bɔkasiri i k'a dɔn CMDT
a bɛ n'a fɔ Kidali kɛra Mali ta ye cogo min san 10 a bɛ Bamajuw bolo CMDT a fana labanna ka kɛ Mali ta ye san 21 taa kasagi ani jateminɛ Mali yɛrɛ de to a bɛ CMDT kasa ani maa jɛtɛ sɛbɛnnikɛla ko nin wulikajɔ in ani nin jateminɛ ani nin zengola in a sababu bɛɛ caman jɛfanga mɔɔw Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu de ye hakilina jagabɔ kɛ maa si tɛ mɔ bolo wɛrɛ la k'i bi kɛ maa ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ye ɲɛmaa kura min sigi n'o ye Mahamadu Mustafa Jara ye o kɔni ye baara kɛ kalo 4 dama kɔnɔ Boubacar Sidiki min ni min kan ka fara ɲɔgɔn kan kumaba ni mankan na Boubacar Sidiki kalo 4 kɔni kɔnɔ a sera ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se k'a to CMDT a bɛ kɛ Mali ta ye Assemblée générale actionnaire société 4 de tun bɛ CMDT yɛrɛ bolo ayiwa ni ka a dafa u ko yɔrɔ min ma CMDT Ouest SA CMDT Central SA CMDT Sud SA ani CMDT Nord SA Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka taa fara OCC SA ninnu de tun kelen bɛ ka CMDT tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin bolofara in bɛɛ lajɛlen tun b'a damata bolo la a bɛɛ lajɛlen tun ye maa wɛrɛ ta ye Boubacar Sidiki n'a ma ɲɛ CMDT jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ a fanga ka bon sɔrɔ bolo kan ani adamadenya yɛrɛ bolo kan sɛnɛkɛlaw Boubacar Sidiki ka taa se ɲininka kɔɔri yɛrɛ dɔnbaw a n'a sɛnɛkɛbaw ma i k'a dɔn kuma caman de nana fɔ direction régionale Buguni Sikaso Kujala Fana Kita Boubacar Sidiki ka taa fara direction de l'OCC i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen fana kun y'a damata ko ye Bamakɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa jateminɛw nana kɛ min ye nin ko in ye i k'a dɔn ko tigi mana caya Boubacar Sidiki i k'a dɔn ɲɛti don a la o kuma a ka kɛ tigiba kelen ye tigiba kelen in ka kɛ jamana ye sɔrɔ in a n'a nafolo n'a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ Mali ta ye o de jateminɛ kun bɛ senna san 21 PDG kura kɔni nani a sera k'a waleya Boubacar Sidiki i k'a dɔn CMDT a fɔ ko Mali ta don sabula n'i y'a sɔrɔ boso ni k'a tilali lajɛ 199 o dira Mali ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn mun tora kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali kɔni ta kɛra bɛɛ ye tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le national ne y'o bila les échos ne b'o ta wele Mori Keta nin y'a ka fasiri ye Mori ko k'an ka taa Bajangara région na dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye juma tɛmɛlen ye décembre kalo tile 20 san 2024 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dugu dama dɔ ye Bajangara mara kɔnɔna na min ye jatigɛ walekɛlaw n'o ye terroristes ye kɔni u taara ben dugu ninnu kan ka maa dɔw fa ka tasuma don bolominɛw caman na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ye dugu minnu ni bin taara kɛ u kan terroristes fɛ o dɔ de ye Burari ka taa se Madina ma min ye Bakeli ye ani Irgelu ka tɛ Gaza ani Masasege fo ka taa se Sɔnfunu ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni n gɛn bɛ k'u sigi k'u tɛgɛ don u da kɔrɔ k'a sabu kɛ nin bamaji ninnu ka wulikajɔ cɛjugu ye ka ɲɛsin u ka dugu ma n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka nin waleya cɛjugu bɔlen kɔ ka kɛ min ye forces armées maliennes ye a bɔlen kɔ kunnafoniw caman sɔrɔlen kɔ i b'a ye k'a fɔ sibiri don wuladafɛla n'o bɛnna décembre kalo tile 21 ma k'a dugu jɛ kari la décembre kalo tile 22 san 2024 min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaya bulon ye n'o ye état major général des armées ye ale kɔni a ye laseli kɛ o communiqué senfɛ sa a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔw kɛla sibiri don min n'o bɛnna décembre kalo tile 21 ma ka min ye bamajiw ye o larawele kɔ k'a dɔn u bɛ fa min fɛ min ye kɔni ye tatiɲɛ ye o kɔni ta la ni ka ɲɛsin u ma sanfɛ kɛlɛkɛlaw olu b'u sɔn cogo min na duguma kɛlɛkɛlaw b'u sɔn ten min ye ni maa ninnu ye k'u taden tiɲɛ u kɔnɔ maa kɔni u ma taa ka dan kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka kɛ ni min ye maa minnu sigi bɛ yen b'a fɛ olu ka kunnafoni sanuman dili ye forces armées maliennes ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye état major général des armées a ye kunnafoni wɛrɛ fana kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye
yɔrɔ damadɔ fana ye tuguni i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni t'a la ka ɲɛsin yen ma yen terroriste fana sɔrɔlen maa ma bɔ a la u y'u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ finfinkuru ye ni ka tɛmɛ ni u yɛrɛ ye u y'u tɔtɔ wa o donni kama fana ka bɛn décembre kalo tile 21 ma san 2024 anw ka gendarmerie bolofara min bɛ yen n'o ye brigade territoriale de gendarmerie n'o bɛ Koro olu fana ye tɛgɛ da katakatani o saba kan o saba sɔsɔ bɛ fɛn min i b'o dɔn wa essence bidon essence bidon nin ko in e b'a la ka kuma min fɔ nin t'a dɔn nalen n'i kɔni ye ko mɛnlen dugu fan min fɛ i bɛ taa sɔrɔ duguden dɔw bɛ janfa la hali dabali ka so o ye wari ko min ye dabali a ka dutigi minɛ duden dɔ b'a la ala ni nata katakatani ne ko ninnu bɛ essence dilan kungo kɔnɔ de ya a kɔni ɲininkali filɛ essence bɛna sa dugu kɔnɔ u yɛrɛ tɛna o ayi dɔ de b'a donni ala ni wari ko nata fɛ ka taa d'u ma na sogo balo malo fura dɔ de bɛna sa dugu kɔnɔ ka taa d'u ma o tigi ye terroriste wa terroriste don wa o du kelen kɔnɔ maa dɔ bɛ yen ni ba t'a kalama fa b'a kalama walima kɔrɔkɛ walima dɔgɔnin b'a kalama k'a fɔ anw ka nin karisa in bɛ nin jiden ye a bɛ na ni wari min ye ɛlɛ ni ka di olu ma olu nata an b'o la a bɛ na bɛɛ halaki n'a tigi dɔnna sɔrɔsiw kan ka duden bɛɛ de fa n'o fana kɛla tugun i b'a ye o kuma wɛrɛ bɛ fɔ ayi kuma foyi ma ye o dɔnnen don sɔrɔsiw mana taa cɛ o cɛ min a ka du kɔnɔ jamana i bɛ dugu nin terroriste an bɛ nin dɔn a bɛ min na i b'a da k'a kantigɛ bɛɛ ɲɛnɛ a bɛ min na duguma na bɛɛ b'a kalama maa tɛ kuma min ye fasilikɛla ye n'o ye Mori Keyita ye Mori kɔni y'a jira k'a fɔ nin taabolo cɛjugu min filɛ nin ye maajugu ka taa don dugu kɔnɔ ka nin waleya cɛjugu boloda ko duguden dɔw b'a kalama o duguden ninnu n'aw m'aw da ci ka bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛfɔli kɛ jɔn ko ala aw na kɛ sababu jugu ye duguden tɔw olu de don nin ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ les Echos kɔnɔ Mori Keyita a ka fasiri don Boubacariki bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka sɛbɛnni ye Boubacariki k'a dɔn sibandɔ o tɛ ladilikan mɛn Boubacariki k'a dɔn min ye base 101 n'o ye Bamakɔ Pakuruji kɛnɛ ye o yɔrɔ in na i k'a dɔn civilité a bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasi mina ani sɔrɔdasiw yɛrɛ damanda ye dɔgɔkun laban in na Boubacariki i k'a dɔn yɛrɛfaasu dɔ filɛ k'i yɛrɛ kɛ sɔrɔdasi ye ni ka sɔrɔdasi minɛnw don a la sɔrɔdasi fɛnw b'a bolo Boubacariki i k'a dɔn ayiwa k'a bɛ tɛmɛ santinelle la ka don base kɔnɔ u ye koro k'a la ten gami k'a ɲininka k'a sɛgɛsɛgɛ o yɔrɔnin bɛɛ a sina k'i yɛrɛ kɛ maa kunkolotɔ ye Boubacariki u ko yan ka di yen ye u y'a minɛ min kɛ Boubacariki k'a dɔn u taara lasogo yɔrɔ la fa min mana k'a la jinɛ min mana k'a la u bɛ furakɛ i k'a dɔn a bɛ sɔrɔ ka tiɲɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko min y'an sɔrɔ i k'a dɔn kalo damadɔ tɛmɛnen na ka na bin jamana kan min ye Pakuruji kɛnɛ ye ani gendarmew jab'a la a bɛna taa Bamaji bolofara dɔ bɛ yen Jésim olu de tilala k'a fɔ k'olu de y'a kɛ Boubacariki n'u y'a kɛ u na da o kelen ma ni Ala sɔnna sabula fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ kɔlɔsili ye Boubacariki k'a dɔn mɛnɛmɛnɛni tɛ tɛmɛ bilen ni sɛgɛsɛgɛli ani ɲininkali ma kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnfuraw hakili la o minɛ sa nin dɛ a dafara su in na 20h segin bi kɛ nin kunnafoni kelen kan 21h30 ne bɛ se ka na bamanankan jɛmukan min ni ne wulila i k'a dɔn Madani Ture ale bɛ n'i sigi Dozo den ni Dozo ba sini ni Ala sɔnna a ma an b'i kɛnɛ ka sababu kɔrɔ bi bɔ ni k'olu lakali Gibson ale tun bɛ nɛgɛ la fiɲɛ turukala k'a yɛrɛ kɛ min ye Facebook ani YouTube Ahmed Jakite ka sɛbɛnfuraw kala k'a lase Boubacariki Daba Tunkara wa salam